Niye anga podcasti senanya ko biworoni wolonwulana ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Damele fɛ. Bi tɛnɛn don marisi kalo tile 31 san 2025. An ka verse kalanta bɛ bɔ Kɔrɛntikaw kitabu la. Kɔrɛntikaw kitabu a 2nan kɔni sura 5 a verse 21. O yɔrɔ b'a a fɔ an ye ko Krista min tun ye jurumu dɔnbali ye, Ala ye o kɛ jurumu ye an kosɔn, walisa an ka kɛ Ala ka tilennenya ye ale la. Nin verse bɛ kibaru duman dusukun de ɲɛfɔ an ye. O min ye Yesu Krista ye. Jalakibali jurumutan. Ale min ye an ka tilenbaliya kow ta, walisa ka an ni Ala cɛ labɛn. Ale ka saraka fɛ an bɛ se ka Ala ka tilennenya sɔrɔ. O min ma bɔ anw na, nka a bɔra Ala de la. O ye nɛɛmaba de ye. An ka ɲɛnamaya don o don o sankolo tilenbaliya la ka taama ni danaya ye ani wale ɲuman dɔn. An kana sɔn cogo si la an ka ko tɛmɛnenw giriya ka an mabɔ Ala la ani ka an mabɔ o tiɲɛ la. Krista la anw bɛ welewele da ka anw tilennen don Ala ɲɛkɔrɔ. Jijali o ye nin ye ko o jigi min ma an fɛ o ka an ka barika ani an ka danaya kuraya bi. Yesu ye a bɛɛ dafa i ye. I ka i gɛrɛ Ala la ni danaya ye ani k'a to a ka tilennenya ka i ka ɲɛnamaya yɛlɛma don o don. Ala ka duba i ye. Nin laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.